Foli ni waleɲumandɔn ma b'o kɛ bɛɛ lajɛlen na ni waati na bi ye araba ye décembre kalo tile 7 san 2022 ni ye don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don la jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale ma ɲɛmaa dankan ka se k'o bisimila kuluba an n'an da don la an ka walawalali kɔnɔna la halisa ka to walawalali kɔnɔna la bɛna ye k'a fɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛn min n'o kɛra siniwaw olu ka lasigiso min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an bɛna da don fana ka walawalali kɔnɔ ka fara o kan i na komi Mali finitigilakaw kɔrɔlen laada min don ni u ye baara minnu kɛ kɛlɛkɛdagaw la ayiwa u kɔni m'u da don la ka se ka walawalali kɛ an bɛna da don fana la ani nkalon minnu n'olu bɛ ka sɔrɔ diɲɛ dɔ n'a sirakaraw kan ni o bɛ ka ta k'u da Mali finitigiw la ka fara o kan an b'an da don la walawalali la ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. I b'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaa ale kɔni ye bisimila kɛ ni o ye Jean Pierre Lacroix ni ale ye diɲɛ keleya tɔnba o maa ɲɛmaa dankan ka se ka o bisimila kuluba kɔni y'a jira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba olu ka bolofara min bɛ yan nɔ n'olu nalen bɛ basigi ni bɛn yɛrɛ kɔni kama ayiwa olu ka taabolo bi an bɛ waati min na kuma caman kɔni a kɛra ka boli o yɛrɛ kɔni kan u ka kuma ninnu kɔnɔna la hakilida yiraw olu yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔgɔn na jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ka bɛn ni anw ka jamana yɛrɛ sigicogo ye kɛlɛjugu min n'o bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ a kun bɔ diɲɛ keleya tɔnba olu ye kɛlɛcɛ minnu bila ka na nin nɔ yaasa basigi ni bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na Mali la ayiwa k'a ɲini yaasa u taabolo olu yɛrɛ kɔni o bɛ se ka falen cogoya min na kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni caman o yɛrɛ kɔni bolila o taasira ninnu kan i b'a ye k'a fɔ laɲini ninnu olu yɛrɛ kɔni kɛra nin sira ninnu yɛrɛ kɔni fɛ min b'a to banbaci kɛlɛ walima banbaciw yɛrɛ u ka wulikajɔ min n'o bɛ ka kɛ cɛncɛn kan jamanaw la dankari bɛ se ka ko olu yɛrɛ kɔni fana na cogoya min na halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni kunu ye n'o o ye tarata donya yɛrɛ Abdoulaye Diop ni ale Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ ayiwa ni o bɛ tali kɛ ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin siniwa jamana olu ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ni ale tanyara ni a tɔgɔ Jiang Jimɛ ni an y'a fɔ cogoya min na sini jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ kun don ayiwa tɛgɛnɔbila in a kɔni kɛra sɛbɛnna n'a a bɛ fɔ min ma ko cahier de doléance ayiwa cahier de condoléance a kɛ to ayiwa cahier de condoléance in kɔnɔna la kɔni ye tɛgɛnɔ bila ka tila ka taasibila k'o kɛ n'o ye ka ɲɛsin siniwaw olu ka masakɛ kɔrɔ min ni ale yɛrɛ kɔni banna k'o kɛ Mali jamana ɲɛmaa o tɔgɔ la n'o ye colonel Assimi Goïta ani maliden a kelen kelen yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka bɛn ni teriya ni badenya ale ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma min fo ka taa se banbaci kɛlɛ ni wale wɛrɛw ma o min bɛ Mali ale yɛrɛ kɔni ni siniwa jamana olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ to halisa Mali kɔnɔna la banbaci kɛlɛ an m'an da don la Mali finitigilakaw n y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni dugu min bɛ n'o ye Bore fo ka taa se Kita yɛrɛ kɔni ma wulikajɔ minnu kɛra Mali finitigilakaw fɛ ani nkalonjugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka tigɛ ka da Mali finitigilakaw la diɲɛ dɔ n'a sirakaraw fɛ n'o ye réseaux sociaux ye ayiwa ni a bɛ binkali kofɔ n'o ye fagali jugu ye k'o ta k'o ɲɛsin Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma samedi don ni o ye karidon ye ka bɛn ni sibiridon ye ka bɛn ni décembre kalo tile 3 san 2022 kunnafoniya min kɔni sɔrɔla Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛra sababu ye min b'a to sanfɛ kɛlɛcɛw olu kɔni ye min ye kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw pankuru ka se ka olu ta ka taa n'o olu ye dugu min bɛ ko Bore ni ale yɛrɛ kɔni ni ko na man jan ni a bɛ duwanzan yɛrɛ kɔni mara fɛ Mali finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ i b'a ye siga kɛlɛ tun bɛ banbaci 26 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la i b'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka di Mali gendarmerikaw ma ka b'o la i b'a ye k'a fɔ o sira kelen yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma bɔrɔ 10 ayiwa ni o yɛrɛ kɔni pɛrɛnbaraw mugujugu tun b'o kɔnɔ minnu n'olu bɛ kɛ ka ayiwa pɛrɛnbaraw olu yɛrɛ dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔgɔ o ye engrais ye ka k'o kɔnɔna la cogoya min na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛra a bɛ tali kɛ bɔrɔ 49 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɔgɔnna si la ni olu yɛrɛ ye 100 kilo ye i b'a ye malo olu de kɔni b'o yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o ye ka taa bin maaw kan ko olu ka zaga min yɛrɛ kɔni di banbaciw yɛrɛ kɔni fɛ nka a yɛrɛ k'a fɔ bi an bɛ waati min na wulikajɔ min kɛra Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la bori yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ ko maa 41 ko o de kɔni minɛra bori ayiwa ko maa 30 ɲɔgɔnna si ko olu yɛrɛ kɔni dara ka se ka fagali jugu ta ka se olu sɛgɛrɛ min ye nkalon ye n'o taara ka da Mali finitigiw la Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa ko n'i y'a yira k'a fɔ olu t'u yɛrɛ sɔrɔ na kɔrɔnyanfan u t'u yɛrɛ sɔrɔ na tilebin yɛrɛ kɔni yanfan kunnafoni min kɔni bɛ yen nɔ min bɛ se ka yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛɛ ye nkalon ye o b'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 6 san 2022 Mali finitigilakaw ye wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye Kita ye ale yɛrɛ kɔni ni ayiwa Nampala yɛrɛ kɔni cɛ ye kilo 57 ɲɔgɔnna si ye nka i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ bɛ tali kɛ Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni mara la nka mun sɔrɔla yen o de ye banbaci kelen ka se ka dankari kow la 8 ka se ka o minɛ k'o di Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye wɔɔrɔ o kɔni ye AK-47 fo ka taa se chargeur 11 ma AK-47 ani kelen yɛrɛ kɔni ma AK-47 ta ka taa se téléphone 4 ɲɔgɔnna si ma portable ale ni taliki waliki o kelen GPS o fɛnɛ o kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔla banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ nka maa minnu yɛrɛ kɔni minɛra olu yɛrɛ kɔni dira Mali gendarmeriekaw ma yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ k'o kɛ cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nizeriya jamana ka maa 10 o de kɔni bɔnɛliw ni na fo ka taa se maa 13 tacoyi o kɔni kɛra olu la bin kali min n'a kɛra banbaciw yɛrɛ kɔni fɛ ka taa u ka jamana kɔrɔn ni tilebiyanfan sɔrɔ yɔrɔ ɲɔgɔn na ayiwa n'o o kɛra misiri ye misiri min ni silamɛw olu ka seli yɔrɔ kɔni k'u don sufɛ i b'a ye maa 10 i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni sibiridon ye ni o ye samedi sufɛla yɛrɛ kɔni ye banbaciw kɔni wulila ka bin misiri kan misiri min ni ale yɛrɛ bɛ u ka dugu min fɛ n'o ye Katsina ayiwa u ka polisiso olu kɔni y'a yira k'a fɔ a kɛra ka bɛn ni o bɛ tali kɛ fitiri ale ni safo seli yɛrɛ kɔni waati yɛrɛ kɔni na ni o ye Futa yɛrɛ kɔni a bɛ Funtiya mara yɛrɛ kɔni fɛ maa 19 u kɔni o y'o o de ta ka taa n'o ye banbaciw yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka alimami ka mugujugu yɛrɛ kɔni k'o kɛ alimami yɛrɛ kɔni na ani diinɛ baarakɛba o maa kelen ayiwa o waati min na maaw yɛrɛ kɔni tun bɛ seli la sufɛla fanfɛla de fɛ misiri yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la polisiw olu yɛrɛ kɔni ka fɔ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni u bila maa ninnu yɛrɛ kɔni kɔ yaasa u bɛ se ka o ɲini cogoya min na nka i b'a ye u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u sera ka min ye maa 13 ka se ka o kisi ka bɔ banbaciw ninnu yɛrɛ kɔni bolo nka maa 10 olu kɔni ni bɔnɛna u ni na i b'a ye o maa 10 ninnu yɛrɛ cɛla alimami ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ ni maa 10 minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka bɔ yen halisa an bɛ taa min ye Senegal i b'a ye k'a fɔ Usmane Sonko ni ale yɛrɛ kɔni ye fanga sina ye i b'a ye bi a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ jalaki yɛrɛ kɔni kun talen bɛ k'a sɛgɛrɛ min ye salon min ni a yɛrɛ bɛ taa ka taa ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko salon de beauté o salon de beauté yɛrɛ kɔnɔna la maa min bɛ baara kɛ n'a bɛ fɔ ko Adji Sarr o de kɔni kun ye jalaki ta ka min ye Usmane Sonko yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ bari ka d'a kan k'a ye binkali wale yɛrɛ kɔni ta ka se ka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ u sera kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ kumaw kɔni a cayara bari ka d'a kan a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen filaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni banna min ye ka se ka kuma avocat ye heure 7 o de kɔni kɛra ni kuma ɲɔgɔnya la k'a daminɛ kabini sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 yɛrɛ kɔni waati nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛla yaasa ni kiiri baara ninnu kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni waati ye i b'a ye san 2021 na i b'a ye ni ko kelen in kɛra gɛlɛyaba ye bari fo ka taa se maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na nka bi an bɛ waati min na Usmane Sonko i b'a ye fanga sina o don ka bɔ o la kalafili tɛmɛlenw fɛnɛ na ale de ye jɔyɔrɔ sabanan yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka kalafili minnu bɛna ale a y'a laɲini k'ale yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye nka a kɔni bɛ ka yira k'a fɔ nin ye jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ ye yaasa cogoya min na ale yɛrɛ kɔni bɛ laɲini min na ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye gɛlɛya kɔni o bɛ se ka don o kɔnɔna la cogoya min na a ko nin kɔni ye nin gɛlɛyaba de ye ka taa ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma nka u ka kiiri baara ninnu kɔni na jaabi ma bɔ min ni o bɛ se ka di diɲɛmaa ma yaasa ka se ka yira k'a fɔ a ko a donna nin cogoya fɛ ka b'o la an bɛ taa min ye Qatar jamana yɛrɛ kɔni ka dolanci min yɛrɛ kɔni bɛ n'o o ye senna dolanci ye diɲɛ jamanabaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Belgique jamana yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan u ka dolancila min bɛ yen nɔ ko Eden Hazard ayiwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ bɛna n'o ye a ka jamana yɛrɛ kɔni dolanci ale bɛna o nɔgɔya bi ta bɔlen yɛrɛ kɔfɛ a la ale yɛrɛ kɔni tɛna dolan foyi ka se ka o ci a ka jamana yɛrɛ kɔni o tɔgɔ la
ni ne fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlo na tuguɲɔgɔn min na b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi k'an ka jaw cari sɔrɔ sira ye Facebook ale ni WhatsApp ye an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ